Polisilakaw Sirakɔrɔ Mɛgɛtanakaw fɛ yen, u y'u tɛgɛ kiri maa fila la Falayi. Min ye Sirakɔrɔ Mɛgɛtana, ale polisi ɲɛmaa bɛ maa min bolo sa, o ye contrôleur principal de commissaire principal de police Sori Ibrahim Tunkara. Ale y'a jira sa k'a fɔ ko utikalo tile 4, sigana maa fila tɛgɛ dara ninnu kan. Ninnu ye binkalikɛlaw ye, u ɲɛ tana ye walifɛn ye, wa marifa bɛ u bolo, n'o ye bamanan marifa ye, a n'a mugukisɛw bɛɛ lajɛlen. Wulikajɔ in sɔrɔla min fɛ sa, kalo tile 2, a yɛrɛ sa ko min ye Manakɔrɔninkaw fɛ yen, bin taara kɛ dɔ de kan yen k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'o ye, sokɔnɔminɛn kɛ kɛnɛmaminɛn ye Falayi. Sɛgɛsɛgɛli bolo nana da sa siganamaa fɔlɔ min minɛna, LT, san 19, 40 000 ani 5000, o sɔrɔla a kun. Min kun tununna, o wari kelen in de don. Ale kɔfɛ, MBS, san 36, k'o yɛrɛ kun ɲininen don koyi, k'o ɲɔgɔnna binkalikɛla yɛrɛ tɛ fiyewu. Kabini san 2024, a kun nɔ minɛna Ɲamanakaw fɛ yen. Ɛɛ, u y'a ta, i b'a dɔn polisiw mana tila la, olu bɛ taa n'a ye kiiri tigilamɔgɔw fɛ yen. Ɔ, ko u tun bɛ ka nin cɛ in yɛrɛ ɲini yɛrɛ, maa ɲininen don polisilakaw yɛrɛ fɛ. O la sa, u taara ale ka so. U selen yen min kɛ, n'o ye maa kofɔlen ka yɔrɔ ye, a ma taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ la koyi, so banbali don. A taara n'u ye Sirakɔrɔ Mɛgɛtana o kɔnɔna na. A ka maɲɔgɔlɔn bɛɛ lajɛlen de tun bɛ yen. Pistolet, n'o ye bamanan pistolet ye, o b'a bolo, kisɛ 7, bese, marteau, fɛn fɛn bɛ sanu bɛ se ka kɛ ka binkanni baara kɛ ka daw kari, o minɛnw bɛɛ lajɛlen, o bɛ so banbali dɔ kɔnɔ, a bɛ binkanni kɛ ni min ye. Ni maa fila bɛɛ lajɛlen sa, min ye Sori Tunkara n'a ka cɛdenw ye, n'o ye commissaire principal Falayi ka bɔ Sirakɔrɔ Mɛgɛtana, olu tilara baara la, u y'u di kiiri tigilamɔgɔw ma. Min ye polisi ɲɛmaaw sa, k'u ka foli ta ka ɲɛsin u ka directeur ba ma, n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone. Ale fana ka dɛmɛ bɛ sɔrɔ minisiri Dawudu fɛ wulikajɔ ni cɛsiri la basigi ni lafiya. Commissaire, n'o ye Kɔnpolo Tunkara ye, ko Sirakɔrɔ Mɛgɛtana ni Mali cɛden bɛɛ lajɛlen sa, ko ni fɛn o fɛn bɛ ni maaw y'o ye Falayi, u ka se ka olu wele 101 na, n'o ye 101 ye. Sɛbɛn fasirila maa min fɛ, o ye Kɔnpolo Berete ye ka bɔ polisi direction générale ba ale kɔnɔna na.